Kasaraba Mikela Dabia Kaufino, Uka Damadami Rebiwiliku, Bilal Koto, Oerekela Sababu Saka Maukoni, Dusu Kami Kusebe, Usiratigela Anye Dabia Kadola Soronega Drusira Femire, a 70 Anye Kafo, Kodo Farala Shu Botaka, Munu Fambaire Musulakawi. Kasarana no dogono parce que ni sino we kolika so uluga tapi tumulala obeta tapi mne kwa donc kaseka disikela ni disifla ngine do ketela de sani ni kasarana na kwa donc umso de konika cha parce que chef la de bala donc ko ko mo hakya bela jeremi ben julima bidur ni kala to chef la de bala parce que fuguri mi jigina bogota yirita la fota donc boko mu gude do do na da firu kan chan quoi donc nous on veut coller donc maintenant on veut yamarangi nous fait donc on veut faire na coller ne retombe en moran ko 18h parce que c'est à peu près à 10 km de Dabia. Minye ministre minya shilimbe mini kunya umamali jamana kono ale ya yira kafo ko kasara kela city mikanko a city maya maria jamana fe ninka barake aka ambi awladoni aka fo ko kabini san 2025 koni damne na sa anga ladala damadawu o kasara ko ni be ka caya ko sebe bawu janvier kalo mitemele fle encore kanga bakawu fino uka sanu boyro mi be wule ko kokoyo dama yɛrɛ dafirila maaw ka min yɛrɛ senfɛ sa musolaka 10 ani kɔ bɔɲɔgɔnkɔ olu fɛnɛ ni nin tora a la Mariam Kuyate ka laseli kan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.